a bolobara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Wajibati k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ a bɛ jamana kunnafoni de maana an sigira a ti ɲɛ abada fo an ka dafa cɛ saba la Mamutu Surunin b'an gɛrɛdigɛ la Wajibati k'a dɔn n'ale ye yamaruya di an b'an jɔ a la nka yan min ye kunnafoni ye ka se k'an sɔrɔ ni nin dɛmɛna i k'a dɔn u ka subahana ayiwa sira minnu bɛ yen jɛkafɔ officiel i t'a sɔrɔ bilen foyi la bilen ni jɛkafɔ officiel tɛ ɔ kɛnyɛrɛ ye arajoso minnu bɛ weleli la k'a fɔra k'u kana ayiwa an ka kunnafoni ta o ma fɔ bɛɛ k'a ta arajo n'i bɛ se ka jɛkafɔ ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn i ka sigida la a jɛnsɛn i k'a dɔn nka min kɔni ye réseau ye k'a fɔ k'i b'an ka kunnafoni ta k'a bila réseau wɛrɛ kan an ninnu y'an hakili to o tuma o dabila la Mamutu yamaruya di Wajibati mbembo karika do ni boni sɛbɛn min n'u ka ma l'éducateur de renouveau ni y'a boli ko siɲɛ 4 siɲɛ 141 ani kelen maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Seydou Jara ko a ko in du ban dɛ Wajibati k'a dɔn a bɛ ka waati bɔ min kɔni ye politiki gɛlɛya ye a n'a suma i k'a dɔn bɔlen kun do maa minnu ka kegun n'olu bɛ ko dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen kun do ko dɔ kan kununko a ɲɛ nana dɔn sabula i ka dɔn min ye premier ministre kɔrɔ ye Choguel Kokala Mayiga a n'a ka gouvernement k'a dakolonji k'a filenkolondi Wajibati k'a dɔn a kɛra ka da min kan maa caman b'i ta fɔ nka min kɔni ye kunnafoni ye a sɔrɔla kɔmuso la min ye ORTM ye jamanakuntigi nagakɔrɔmaa dɔ bɛ yen i k'a dɔn o de kɔni nana kunnafoni di ko jamanakuntigi y'a ci a y'a ci min na o de ye gouvernement Choguel Kokala Mayiga ani gouvernement a bɛɛ lajɛlen tira décret a y'a caman de fɔ min kɔni bɛ taa jɔ sa wa i k'a dɔn o de kɔni ye Assimi Goïta a y'i jɔ a ka masajɔyɔrɔ la nin kɛra a ma kunfo la nin de ma ɲɛ a ma kunfo la nka ni maa min kɔni ye ko ninnu da k'a lajɛ a bɛ ne ka don a kun kelen bɔ réseaux sociaux sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen don ko in kɔni maa caman sɔn min na kununko sɔgɔmada joona k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na sabula ni hakili b'a la kununko o ye laada ye minisiriw ni jamanakuntigi u bɛ laadala ɲɔgɔn ye kɛ o kɔni bɛ kɛ saa kalo 12 ntɛnɛn tarata araba o araba i k'a dɔn ayiwa o laadala ɲɔgɔn ye bɛ kɛ dɔw yɛrɛ ko Choguel kun ye labɛn k'a ka dulokiba dɔ k'a bɛ taa Kuluba a fɔra a ye sira la kana yɛlɛ bi ɲɔgɔn ye tɛna bɔ bi ɲɔgɔn ye tɛna bɔ kuma fɔ a ye kunnafoni kɔni jɛnsɛra sɔgɔmada fɛ nka wuladanin dɔ fɛ ni bɛ se ani a bɔ fitiri magwɛn ORTM ye kunnafoni di kunnafoni n y'a f'i ye cogo min a kɛra o kɛcogo dilan dogona tɛ i b'a ye k'a fɔ M5RP i k'a dɔn ani sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ sabula Choguel bɛ M5RP i k'a dɔn ale jɔda de la ani sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya nana min kɔni ye gɛlɛya kun ye maa caman so min ne don a la sabula a bɛ ne ka waati bɔ Choguel kɔni bɛ kɔmɔ kunna kɔmɔ min n'a ta sɔn k'a dɔn i ye premier ministre ye fɛn tɛ sara i la fɛn tɛ f'i ye i ka kuma tɛ minɛ walima i k'a dɔn ci gɛlɛnw n'olu kan ka kɛ e de kan k'o kɛ maa wɛrɛ bɛ bila i nɔ na kabini yen yɔrɔ la a donna k'a fɔ gɛlɛya bɛ yen sɔmin kɛra k'a fɔ ministre de l'administration territoriale décentralisation générale Abdoulaye Mayiga Abdoulaye ko ale i k'a dɔn ale tɛ premier ministre nka premier ministre ya jɔyɔrɔ baaraw a tun b'a k'o kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɔmin kɛra Choguel dun ye cɛ min ye i k'a dɔn a tɛ si n'o ye n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye Kidali minɛni o sankelen nin ye o ye nisɔndiya ko ye o ye waso ko ye jamanaden bɛɛ lajɛlen bolo nka n'o fana taara bɛn i k'a dɔn gɛlɛya kurama Ala de b'a dɔn gɛlɛya in ju in a bɛ yɔrɔ min walima a dabolo don min kama sɛbɛnnikɛla ko Choguel kɔni ye kuma gɛlɛn minnu da dɔw ko a ye kuma purukutilen fɔ dɔw ko kuma gɛlɛn don nka Choguel yɛrɛ ko ka kow jɛya ni ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye i k'a dɔn ale ta in dabɔkun de y'o ye nani tɛ a ko min kɔni y'o hakilina min bɔra Choguel da o tile 2 bɛɛ min kɔni ye jamana marabaw ye gouverneur ani préfet olu kɔni ye labɛn kɛ fa bɛɛ fɛ lɔkɔlidenw denmisɛn jɛrɛjɛkulu olu taamana Mali duguba bɛɛ la bɛɛ lajɛlen kulekan ye Choguel y'an janfa a ye Assimi janfa o tuma min kɔni ye baarabila ye i k'a dɔn Assimi kan k'i sen bɔ a sen na ni k'a gɛn nin kɔrɔfɔ ninnu diyalen dɔw sɔmina k'a fɔ ko dɔ bɛ sen na Wajibati a ko premier ministre kɔrɔ Choguel Kokala Mayiga san 3
kalo 4 ani Assimi Goïta y'o baara de kɛ Choguel kɔni ye ngana min ye politique maa jɔlen don a bɛ politique baara la a ka ca san 40 ni kɔ ye ale de ye kɛlɛw daminɛ kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ minnu kɛra sababu ye tubabuw ɲɛ ka bɔ an na i k'a dɔn ani Assimi y'o kɛ min ye MINUSMA gɛnɛ ka tubabuw gɛn i k'a dɔn ani Choguel ani Assimi jɛra k'o kɛ CEDEAO u ye gɛlɛya minnu da Choguel kuma gɛlɛn minnu fɔ a n'a ye cɛ kuma minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye min kɔni ye an ka jɔ an sinko fila ka i k'a dɔn o kɛra sababa ye nka n'a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn a ka ko ye sabula politique jɛ a tɛ taa nin kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔmi kelen don waati kɛra min kɔni ye minɛni yɛrɛ ye minɛni da kelen ye Choguel nagakɔrɔmaw politique maw maa ɲɛmaw ani kuma gɛlɛn fɔbaw nin caman kɔni ye kaso nɛnɛ walima u bɛ kaso la hali bi min kɔni ye gɛlɛya caman ye u dara ɲɔgɔn kan sira donna politique maw dusu la nka Choguel kɔni i k'a dɔn kuma gɛlɛn min b'a da a y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ sɔmi kelen don Choguel bolo min filɛ la nin yanni sibiri nata cɛ i k'a dɔn gouvernement kura ani premier ministre kura u nasigi dɔw b'a la k'a fɔ Abdoulaye Maïga ale kɔni ka ye premier ministre ya la kosɛbɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ caman y'a jira k'a fɔ jamana bɛ dangan min na sɔrɔdasiw de bɛ fanga na premier ministre kan ka kɛ civil ye n'a ma ɲɛ ko civil bɛ wele dɔw fana ko Muntaka Tall Cɛbilen Darame Sadio Lamini Sɔ min ye ministre kɔrɔ dɔw bɛ yen sɔmi kelen don olu de la minnu kɔni premier ministre ka surun kosɛbɛ o de ye Bɔbɔkɛ Pasa ye min ye Alfuseni Sanu dɔw kɔni ko siga kana k'a la fiyewu ale de bɛna kɛ premier ministre ye sabula ani jamanakuntigi gɛrɛlen don ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn dɔn a ye jamana in dɔn dɔw ko Abdoulaye Diop cɛja i k'a dɔn a fana bɛ kuma caman dɔn a bɛ jamana in dɔn dɔw ko yalima a tɛna k'ale wa a mana tigɛ da o da la wajabate i k'a dɔn min kɔni ye sibiri nata ye yanni sibiri kɔni jɛ i k'a dɔn jamana ɲɛna sɔrɔ ayiwa min kɔni ye faama kuraw la nin kun ye sɛbɛn ye ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ daba tɔgɔ ye Alpha Seso ye Alpha ko so a ko min ye hali bi to sira to an ko gan o gan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ ni jɛrɛjɛkulu in n'o olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkuru kelen ye karamɔgɔ daba tɔgɔ b'a ye k'a fɔ ni bolo taara ka daw ka jamana fɛ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye janfa ye min ye kankɔrɔbɔli ye u y'o ta ne ka jamana sariya sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ politique ma maa 11 don karamɔgɔ daba tɔgɔ kalo 5 bɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye u jɛɲɔgɔnw ye n'o ye M5 Mali kura karamɔgɔ daba tɔgɔ olu kɔni bɔra ni ka lajɛ dɔ kɛ lajɛ in ye kunnafoni di ye ni k'u ka dusukun kami k'o yira u y'a yira k'a fɔ Mali bɛ bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la abada min kɔni ye maanifu minɛli banbali ye o tuma k'o kan ka dabila jamana kɔnɔ sabu k'o ye bɛɛjɛ fanga sariya sɔsɔliba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛnɛ in a nujuru tun bɛ maa min bolo o de ye Madamu Si Kayatu So sɛbɛnnikɛla ko n'i y'ale kɛrɛfɛla lajɛ min ye Amadou Koyita bɛ ye Dr Mamadou Konate ale ni Isa Jara karamɔgɔ daba tɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan min b'u kun n'u kan cɛ k'o fɔ min ye kunnafonidilaw ye sɛbɛnnikɛla ko u y'a yira k'a fɔ min y'olu jɛɲɔgɔn minnu bɛ bolo la joona joona u ka bila i n'a fɔ cour d'appel kɛmɛ k'a ban cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'u ka minɛli waati lajɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ min ye juin kalo ale tile 20 tɛmɛnen san 2024 i b'a ye k'a fɔ k'u to lajɛ la bolo taara ka da u kan min ye maa 11 ye maa 11 n'i ye olu yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ daba tɔgɔ min ye ala ɲɛma o ye Musa Diko ye sɛbɛnnikɛla ko Yaya Sangare olu fila ye Adama PJ o tɔnden ye min ye Amadou Maïga o ye RPM tɔnden ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Abdourahmane Korera o ye Asuma CP o tɔnden ye Moulaye Aïdara ale ye PDS tɔnden ye min ye Samba Kulubali o ye Nema ye Mamadou Traoré o ye Union ye min ye Mamadou Traoré tuguni ko ma ko Lewura o ye Alternative pour le Mali sɛbɛnnikɛla ko a ko Laya Amadou Gindo o ye ADRP Maître Mohamed Ali Bachili o ye M5 Mali kura sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali Kamara o ye CNDR ye sɛbɛnnikɛla ko maa 11 politique maw do karamɔgɔ daba tɔgɔ bolo taara ka da u kan a ko min y'u ka sɔrɔdonbaw ye olu ye laɲini kɛ min ye liberté provisoire bɛ se ka
labila u ye cogo min na o tuma min ye cour d'appel ye o ko petu u na to kaso la f'u ka jugement don sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunnafonidibaw ye n'o ye madamu Si Kayatu So a n'a jɛɲɔgɔnw ye u ye laɲini wɛrɛ kɛ min ye ni maa 11 k'u ka bila ka bɔ kaso la joona sabu k'u ye olu fɛla ko de bɛɛ fanga ye min ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko u y'u da don maa wɛrɛ tɔgɔ la karamɔgɔ Dabato kɔnɔ maa minnu fana bɛ bolola politiki nasira kan kabini waati jan min ye Mohamed Yusufu Bacili bɛɛ ko ma ko Rasbat Isa Kawjim o tuma ko k'o fana bila Adama Jara Ben le cerveau o tuma ko k'o fana bila Madame Sidibe Rokia Doumbia Tanti Worozo ko k'o fana bila min ye Clément Damele ko fana bɛ bolola ko k'o bila sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye politiki maaw kɛmɛ kaso fa dɛbɛ karamɔgɔ Dabato wara min y'u jɔɲɔgɔnw ye o y'a yira k'a fɔ politiki maaw bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye kelen o de ye jamana ɲɛnɛmayali baara ye o tuma ni kelen degun sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni b'o degun kelen sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Madamu Si Kayatu So ye a y'a yira k'a fɔ olu tɛna baara kɛ ni kɛlɛ ye karamɔgɔ Dabato kɔnɔ ko sabu ko sigikafɔw de ye damu ye o tuma olu b'u ta kɛ ni laɲiniw ye fo ka taa fɔ k'u ka hakɛya dafara min y'u jɔɲɔgɔn minnu bɛ bolo la o tuma k'u b'a ɲini su ni tile karamɔgɔ Dabato kɔnɔ ko n'u ma labila ka bɔ kaso kɔnɔ i ka da la k'a fɔ k'olu fana tɛna sɛgɛn laɲini na o tuma k'o y'olu ka baara taabolo ye kunnafoni filanin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Banjibate bi boli sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate o don n'i y'a boli ko siɲɛ 300 siɲɛ 14 dɔ kɛ Banjibate k'a dɔn sɛbɛnni kɛba taali ɲɛfɛ n'a da i tulo kan nka siga kɔni tɛ min na min ye sanu ye ale de ye sɛbɛnfura in i k'a dɔn a ɲɛmaaba ye a ko maître Cheikh Umaru Konarɛ surunin donba don maa kalannenba don i k'a dɔn kunnafoni dila don a ko docteur Choguel Kokala Mayiga san 27 ale n'a bɛ ɲɔgɔn galama a bɛ taa kaso Choguel yɛrɛ bɛ taa bɔ a la ale bɛ min dɔn Choguel la i k'a dɔn cɛŋanaba don wa tiɲɛ fɔli o tɛ Choguel degun wa de k'a fɔ de ko janfa kɛbaa don k'a bɛ maa janfa walima a b'a cun ni maa ye o cɛ tɛ i ka da la fana Choguel ko b'a ningu ka hali n'a ni bi to a la a b'o sɛbɛn kɔrɔfɔ a ko ale bɛ hakili jigin kɛ kuma min kɛlɛ b'a tani filafili la u ni Ibrahim Boubacar Keita o don Choguel a kelen de bɛ yaala a b'a ka mobili kɔnɔ chauffeur t'a bolo gardien jolen t'a ka da la garde kɔrɔ tɛ yaala a nɔfɛ ale kamana ganna ale ko Choguel Kokala Mayiga e bɛ nin girinba in ni na i k'a dɔn i ni jamana de karilen don ɲɔgɔn na e kelen bɛ yaala mobili kɔnɔ yalima i tɛ siran wa Choguel ko a ma a ko Cheikh Umaru Konarɛ a ko n'a ka di fanga ye a don IBK de bɛ fanga na n'u k'u bɛ ne minɛ waati o waati yalima gardien walima chauffeur bɛ se ka ne kisi wa a ko i k'a dɔn o kuma ne wakili donnen don Ala la i k'a dɔn n'i ma ɲɛ baara min kɛli ko ne b'o de k'a sɛbɛkɔrɔ kɛ ni n bi to a la n bi to a la ale ko a ma fanga gɛlɛyara i ni sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ bilama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn ça ne va pas o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in bɛ nin cogo la i dun di wala sɛmɛ joona yan'a ka taa kɛ ko wɛrɛ ye Choguel ko pitu ne ni ninnu de y'a daminɛ min ye baara ye anw de y'a daminɛ nin bɛ n'a fɔ an yɛrɛw ka den dilanlen i ye den min dilan yalima i bɛ se ka taa k'o to o ka sa wa a ko ale t'o kɛ o tuma a bɛ den sɛbɛn kɔrɔ kɔlɔsi i k'a dɔn k'a fɔ de ale ka baara bila min ye démission a t'o kɛ a b'i fanga fili a bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni fɛn kɛra a la min di ɲɛ n'a ye fɛn ye min man kan a b'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ kɛnɛ kan min ye fangatigi ye n'a y'o jasa o bɛ se k'ale de gɛn n'o tɛ ale kɔni tɛ démissionner sɛbɛnnikɛla ko a ko Cheikh Umaru Konarɛ a ye nin kunnafoni in d'ale ma sabula min ye démission ye i k'a dɔn ayiwa o cɛ man jan jamana kɔnɔ yan ka kɛ faama ye démissionnera i k'a dɔn maa man jan dɛ o k'i bɔ a la i k'a dɔn min ye ayiwa tiɲɛ fɔli ye i ka faama ye premier ministre ya ni ministre ka di cogo min min bɛ se ka wuli ka taa tiɲɛ jala fɔ faama ɲɛna i k'a dɔn o fana tɛ ye a bɛɛ lajɛlen bɛ dondolo Mali la n'i ye ɲininkali kɛ sisan Banjibate sisan b'a sɔrɔ ani bakɔrɔfin misifin i k'a dɔn worojɛ an n'o bɛ ɲɔgɔn na i k'a dɔn faama kuraw sigi to don an dɔgɔ ka k'a la walima ne kun b'a la n kana bɔ a la bilen nin damanda o jɔrɔ de b'o la n'o tɛ anw ka biya anw tɛna kɛ foyi y'a la anw ka foyi Banjibate sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛlɛ Asimu Goyita min kɔni ye gɛlɛya ye a donna ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre ye min fɔ ko ka kumaw jɛya sabula ale bɛ min kunna n'a taara ka faamuyali kɛ a b'o ɲɛfɔ o de kɔni nana ni baara yɛrɛ tiɲɛni ye n'o tɛ Choguel san 40 ani san 3
politique baara a y'o sɛbɛn kɔrɔ dɔn maa ka dɔgɔ Mali kɔnɔ bi min bɛ se ka politique ko kuma fɔ Choguel ye sabula a ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dɔn n'a ni min ma ja la o y'a daminɛ a ɲɛna walima o y'a daminɛ a kɔrɔ bon de b'a to o de la min kɔni ye gɛlɛyaw ye an bɛ dugawu de kɛ sa Choguel ni Sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ in ka dan nin ma min bɛ duguma na maa si den kelen t'o dɔn ninnu de farala ɲɔgɔn kan ka tubabuw kɛlɛ ni Choguel ni Sɔrɔdasiw de farala ɲɔgɔn kan ka MINUSMA gɛn olu de farala ɲɔgɔn kan ka CEDEAO bila n'a fɔra ko gɛlɛya donn'o ni ɲɔgɔn cɛ sabula maa minnu ka di n'u kɛlɛla bɛɛ gundo bɛ kasi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla ye Tayiru Male a ko an ka taa Bandiagara karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min y'an ka finitigilakaw ye ko min ye karankɛda bɛɛ lajɛlen suɲɛ nin waati la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ waatiw tɛmɛna hali a ma mɛn karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye Banmanci terroriste maa minnu bɛ n'u sifa ma dɔn i b'a ye k'a fɔ u kun kɛn bɛ ka dugudenw kamana gan don o don i n'a mɛn ko dugu dɔ wulila don o don i n'a mɛn k'u taara faali kɛ dugu dɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye kulekan kɔni tigama don la min ye finitigilakaw ye dugudenw ye magasi fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen mɛn an bɛ don min na ko bi min ye général de corps d'armée n'o ye Sadio Kamara ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale kɔni kɛn bɛ k'a ka cɛdenw bila ka taa i b'a ye k'a fɔ ka karankɛda bɛɛ lajɛlen minɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Bandiagarakaw ye olu yɛrɛ de kɔni ye kibaruya di kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a yira k'a fɔ ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko n'i ye kunun lajɛ ka bi lajɛ olu ka marabolo kɔnɔna la k'i b'a dɔn k'a fɔ ko yɛlɛma kɛra ko min ye Sɔrɔdasiw ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ hali n'i daji tu bi a bɛ bɛn Sɔrɔdasi dɔ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugudenw ye bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun ka woronto min ye Sɔrɔdasiw taara min Sɔrɔdasiw mago t'an na wa karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'u kun bɛ labɛn ni dabaliw de la a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati la min ye Firinga u y'u bolo da dugu kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Bandiagara n'a lamini ye dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ ka taa bila dugu kumabaw la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'o ye Tayiru Male ye a ko k'i bɛ taa Sɔrɔdasikɛ jɔlen sɔrɔ a bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko min ye Banmanci ka dannajuguya ye o banna maafajugu karamɔgɔ de b'a tɔgɔ banna min ye Bandiagarakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka dugawu de kɛ nin waati la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a yira k'a fɔ min ye finitigilakaw ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u kun bɛ ka jigi la nka ko jiginna banna sɛbɛnnikɛla ko baara banna a ko n'i ye kow taabolo lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko jama cayara fo ka dama tɛmɛ k'a sababu kɛ min ye kinikini ye ka taa bila jatigɛ banbali la nka an bɛ don min na ko bi maa o maa ko de bɔra a sigiyɔrɔ la min ye finitigilakaw yɛrɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ bɛɛ ka se ka n'i ka so ka n'i ka sigili baaraw kɛ ko gasi tɛ maa si la tabarikala tɔɔrɔ banna o tuma lakana bɛ yen Banmanci i ka na ka fara an ka maliden ɲumanya la walima i k'i ta kɛ Banmanci an k'i ni diɲɛ fara o tuma k'u b'o de dayiri la i ka sɔn fasoden ɲumanya ma walima i ka taa lahara i bɛ ɲɛna ta fila la n'i ye min ta i bɛ bulon minɛn kɔnɔ o de ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Bandiagara dɔrɔn tɛ Mali finitigilakaw karamɔgɔ de b'a tɔgɔ hakili bɛ bɛɛ lajɛlen la o tuma ko bɛɛ n'a ka wulikajɔ don sabu n'i y'a lajɛ Mali dugukolo fiyɛfɛ ka bon karamɔgɔ de b'a tɔgɔ finitigilaka mun b'an bolo ko baaraw bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don Burama Tolo i ni dɔgɔninw a ka denmisɛn minnu bolila ka na Sɔrɔdasiw taara kɛlɛ banna Bandiagara a ye taa bɛɛ ka segin cogo bɛ di karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ne bɛ n tigɛ don joona min ye journal Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla ye Mamadou Touré Touré a ko an ka taa Tombouctou marabolo la sɛbɛnnikɛla ko min ye chef d'état major des armées min ye a ka danga n'o ye général de division Kɛba Sangare sɛbɛnnikɛla ko a ye taama dumanba kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Tombouctou marabolo min ye Banmanciw ye u kun ye Firinga kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'i y'a lajɛ Sɔrɔdasiw min ye sɔrɔdasiya baaraw fana bɛ k'o boloda min ye Tombouctou n'a lamini ye Sɔrɔdasi minnu bilalen bɛ lakana baara la bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko ni damayira kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko janjo bɛ ka ja u la u bilala min na u bɛ k'a kɛ u seko n'u damayira la o tuma mun de tora min y'u ka ɲɛmaaw ye maa minnu kɛn bɛ k'u bila baara la n'u sigilen bɛ k'u lajɛ ni ka wuli ka t'u galabu ja karamɔgɔ de b'a tɔgɔ yɛrɛ ci ka ko ɲuman ni foli ka kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye général de division Kɛba Sangare ale kɔni i b'a ye k'a fɔ a cunnen Tombouctou dugukolo kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a ye baara kɛcogo ye cogo min na o y'a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya a y'a yira k'a fɔ k'a tɛ bin ni ci ye min y'ale ka ɲɛma n'o ye Umaru Jara Baru kolontigi o tuma o de y'ale ci ka na ɲɛ da aw kan aw bɛ fasoden ɲumanya baara mun na o tuma hali bi dɔ bɛ se ka fara aw ka galabu kan cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye Tombouctou ni a lamini ye a kɛlen kɔ k'o lajɛ k'o ban ka nisɔndiya sɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a y'a ka pankuru ta ni ka taa Bɛr
bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko bɛri tun bɛ dabolo min na lawale la karamɔgɔ Dabatora Bamanchu ka danganiya jugu de tun bɛ ka kɛ yen nka an bɛ don min na ko bi yen kɔni furan bɛ k'a jɛ pas i bɛ te sigi ka ɲin'a kɔ ka sunɔgɔ ka wuli k'a to yen hali kala ta a wagasi alhamdulillah sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bɛrikaw ye karamɔgɔ Dabatora dugudenw kɔni bɔra ni ka taa kunbɛn n'o général division Keba Sangare k'a yira k'a fɔ a bɔra ka so a nana ka so o tuma min ye finitigilakaw a taara olu fana lajɛ a y'a yira k'a fɔ min kɔni ale ka taama ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a taabolo ɲana o tuma k'a kɛra jigifa ye karamɔgɔ Dabatora ko jiginna kelen ma sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɔlen kɔ bɛri a y'a kunda yɔrɔ min kan o de ye gundamu ye min ye Bamanci wale karamɔgɔ Dabatora o fana kun wolowololen bɛ min ye gundamu n'a lamini ye Bamanchu bɛ dimi don an ka finitigilakaw la ka bali ka tunu nka an bɛ don min na ko bi ko banna pewu Bamanchu Bamanci ne de kɔni nana munumunu salo la karamɔgɔ Dabatora ŋaniya juguya min b'i kɔnɔ u bɛ se ka kɔ e mɔti ka sin k'i ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye sɔrɔsiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma minnu bɛ sanfɛ ani minnu bɛ duguma sɛbɛnnikɛla ko min ye général de division Keba Sangare karamɔgɔ Dabatora a ye tile damadɔ taama min kɛ Tɔnbukutu n'a lamini na a y'a yira k'a fɔ ko malidenw bɛ se k'an da ka sunɔgɔ nin waati la tiɲɛ yɛrɛ la ko lakana baara bɛ k'a bɛɛ ma ɲa dɛ nka min kɔni min ɲana ko de ka ca fo k'a daba tɛmɛ sabu ko jigi wari min tun bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko bi ko hali bi an k'an jigi dan lakanabaw kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnen don Jabate bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma national o don a fɔli ko siɲɛ 640 ani siɲɛ 9 u ye dɔ kɛ min ye Mojak nin y'a ka fasiri ye kodi Total Energy Mali essence feere bundo min bɛ n'u k'a ma ko Total Jabate ko yalima mun gɛlɛya de bɛ ayiwa ɲɛmaaba directeur général Michael Faulkner ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nin dama taama ani nin ɲɛnawoloma ani i k'a dɔn maa bonyabaliya i k'a dɔn o kɛn bɛ sababu ye énergie Total Energy Jabate i k'a dɔn ni k'a sigi a senzabara kɔnɔ o de la min ye syndicats ye dɛmɛtɔn minnu bɛ ɲɛma a bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ min ye Madame Diallo Jawule Silla ale ye syndicat des travailleurs de la direction ye Mamadou Gouro syndicat des gérants Sanyon Keita syndicat des travailleurs pompistes i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye wuli ka jɔ bolo da ni ka ɲɛsin Michael Faulkner ale de ye directeur ye Jabate i k'a dɔn n'u ma sigi ka kuma cakɛda in laban o laban a bɛ sigi a senzabara kɔnɔ gɛlɛya bɛɛ gɛlɛya minnu yɛrɛ ni baarakɛlaw b'a dɔn u y'a ɲɛfɔ bila ko tɛ Jabate i k'a dɔn o de ye sigi ka fɔ ye o ye damu ye n'u sigira ka kuma gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen o donnen don a ɲɛna fɔ Jabate groupe électrogène Total yɔrɔ dɔw bɛ yen Jabate i k'a dɔn jɔlen don min ye pompe dɔw tiɲɛnen don Jabate i k'a dɔn a bɔ baara yɛrɛ de bisi basalen don nin damanda o kɛra sababu ye station service Total Jabate i k'a dɔn ka gɛlɛya don a la min ye produit ye o bi dɛsɛ kuma dɔw la ka da mun kan Jabate o k'i bɔ yen a ko min ye station dɔw datugulen don a bɛ waati jan bɔ min ye ɲɛmaa ye Jabate i k'a dɔn a ka gɛlɛ de ka teli hali kɔsɔn in na min ye gérant 3 ye a y'olu gɛn min ye maa minnu ko f'i ye n'olu ye u ka ayiwa syndicat ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a ɲini a bɛ kuma caman bɔ min ye Michael Faulkner u ka sigi ka kuma waasa i k'a dɔn dalu bi sɔrɔ o k'i bɔ yen Jabate i k'a dɔn baara yɛrɛ a nege bɔra sabula o ni minnu ka kan hakɛ minnu ka kan ka taa se assurance santé Jabate o n'a ɲɔgɔnnaw i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen donnen don galaba na Jabate i k'a dɔn k'an ka sɔrɔ minnu kɛ ani furasɔngɔ minnu k'an ka d'u ma Jabate a wariw bɛ tigɛ u ka sara la sara yɛrɛ dɔw fana sɔrɔli ka gɛlɛn Jabate i k'a dɔn baarakɛla n'i ye waati jan kɛ sɛgɛn lafiyabɔ in n'o ka kan dɔw bɛ ne ka san 20 bɔ Jabate i k'a dɔn lafiyabɔ ko kuma tɛ o kuma mun kɛra o kuma n'i ye nin ko ninnu da k'a da ɲɔgɔn kan Jabate i k'a dɔn gɛlɛya faralen don gɛlɛya kan sabula o y'a jira k'a fɔ kurantigɛ in na min ye sɛfɛ wari miliyari 2 Jabate i k'a dɔn o de bɛ don taji yɛrɛ la u yɛrɛ fana fɛ waasa u ka pompe olu ka se ka taama ni nin bɛɛ lajɛlen sigi ka fɔ de Madame Diallo min ye ayiwa julu de sila ye ale ko ale bɛ baara la i k'a dɔn Total la nin y'a san 20 ye Jabate i k'a dɔn foyi tɛna kɛ a tɛ min ɲɛdɔn nka n'i sigi ka fɔ tɛ o tuma olu laban o laban u na ko wɛrɛ boloda min kɔni b'a to directeur général a na faamuyali sɔrɔ k'a fɔ baarakɛlaw tɛ kɔfɛmaa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ national kɔnɔ a ka bi bɔli la 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnnikɛla o ye la rédaction ye u ye mun fɔ karamɔgɔ Dabatora an ka taa pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keita Modibo min ye faso maliden dɔ ye karamɔgɔ Dabatora ko bolo tara ka da kan ni euro wari 1,000,000 ale ni 50,000 ani ɲari
1 270 000 euros. Sɛgɛ bi ni kan fa ale bɛ mun k'o bɛɛ la. Wa wari yɛrɛ lakika kɔni. A lakika yɛrɛ. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabakura n mɛnna n ka ko la ni n tora la u fila bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafɛ. Sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ faso maliden karamɔgɔ Dabakura min kɔni ye nin don in n'a kɛra juwakun tɛmɛnen ye ale kɔni ye janfa kɛ i b'a ye k'a fɔ wari n'a bɛ bɔ jamana kɔnɔ a kan ka bɔ ni sɛbɛnfura minnu ye a ma tɛmɛ o sira fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a y'a ta kɛ dogodogoni ye min ye wariw ye k'a meleke papier la o kɔfɛ ka tila k'a meleke mana na ni ka sɔrɔ k'a bila walisi dɔ dugumana la ni ka sɔrɔ ka finiw dada kan. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye pankuru jigigɛnna baarakɛla dɔw bɛ yen badisi yɛrɛ bɛ maa minnu na a y'o dɔ de ɲini ka fara ka janfa kɔnɔ janko valise bɛ se ka tɛmɛ cogo min na. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye i b'a ye k'a fɔ service de renseignement mun bɛ yen n'o ye douanier ka service de renseignement ye karamɔgɔ Dabakura b'a ye k'a fɔ olu ye suba ye a ko min ye valise in ye a y'i to munumunu salo la ka na se tuma min na u sinna k'a lajɛ o ko nin tɛ valise gansan ye a ye valise in dayɛlɛ a b'a ta an ka ɲɛ d'a kan. Sɛbɛnnikɛla ko maa minnu tun bɛ ka valise in dɛbɛdɛbɛ ka na n'a ye ni pankuru jigigɛnna yɛrɛ basi b'a la i b'a ye k'a fɔ o dɔ sinna ka bali ka tunu ten karamɔgɔ Dabakura valise tun kalifalen bɛ min na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ min ye ale maa kofɔlen ye ale de tun kan ka valise in k'a dɛbɛdɛbɛ fo pankuru kɔnɔna la n'o kɛra a tigi b'a sɔrɔ yen. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin tiɲɛnikɛlaw ye karamɔgɔ Dabakura a bɛ bila o de minɛn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ valise tigi ma ye nka min kɔni ye janfaci n'o fana tun bɛ k'a dɛbɛdɛbɛ ka taa pankuru kɔnɔ o fana ye kɔsɔkɔsɔ da min ye suraka watiri. Sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔnyew ye n'o ye inspecteur général Amadu Konate ka cɛdenw ye sɛbɛnnikɛla ko u sinna k'u tɛgɛ da valise kan min kɔni ye fini ye k'a yuguyugu ka na se mana dɔ ma ni ka mana fɔlɔ fara ka bɔ yen ka taa se papier dɔ ma ka papier fana fara ka bɔ yen ka sin ka euro tourner ten. La hawla la kibaru. Nga k'e sa. Ya. Ni mɛ n bolo fa la kɛ n kɔ n bugu dun. A bɛ bila sariya ka bolo kɔnɔ. Maa ti taa n'a ye dɛ. Sɛgɛ bɛ maa bila. Maa ti taa n'a ye. Sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabakura n'i y'a lajɛ min ye nin unité spéciale in ye olu de ye nin baara ɲuman kɛ a ko min kɔni ye nin service de renseignement ye maa bɛ se k'a fɔ sa Mali pankuru jigigɛnna la karamɔgɔ Dabakura fɛn kɔni tɛna don dibi la sabu inspecteur général n'o ye Amadu Konate a ka cɛdenw a ye kilisi min k'u tigɛ karamɔgɔ Dabakura k'u kɛmɛ k'a minɛ n'u bolo fila ye a ko n'i y'a lajɛ dibi caman de tun bɛ kɛ Mali pankuru jigigɛnna la don tɛmɛn'o la bi i bɛ don n'a ye wo i bɛ bɔ n'a ye wo a ko cɛdenw b'i ɲɛ n'i tɛmɛna kelen na filanan b'i tigɛ ta a ko Mali bilama karamɔgɔ Dabakura i b'a fɔ ko libu de b'u ɲɛna walima i b'a fɔ ko subaw don i mana janfa o janfa kɛ so kɔnɔ n'i sera pankuru jigigɛnna janfa a bɛ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Mali pankuru jigigɛnna ye karamɔgɔ Dabakura min kɔni ye pankuru jigigɛnna minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ni lakana baara sabatilen bɛ yen ko Mali yɛrɛ fana bɛ bila o minɛn kɔnɔ kunnafoni fila de ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma sirɛni Jabate k'a dɔn min ye AD nin y'a ka sɛbɛn ye a ko de ye vacances foot Jabate k'a dɔn denmisɛnninw bɛ fara ɲɔgɔn kan ndolantan na a bɛ kɛ sababu ye teriya i k'a dɔn ani badenya yiriwa k'o bolo da o de la nin juguyara mɛ kɛ in min ye san kalo 12 ye nin y'a siɲɛ 6 n'a ye Jabate sango san a bɛ bɔnɛ nafolo la k'a da jamana denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ farikɔnɛjɛ sabula ale ye gɛrɛ ɲɔgɔn na fɔraba ye Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Petrobama vacances foot Jabate k'a dɔn sibiri tɛmɛnen ɲɛna de i k'a dɔn a finali tanna min ye Amudalayi i k'a dɔn Ndɔlata jɛrɛjɛkulu ani Jelibugu Ndɔlata jɛrɛjɛkulu fu ni fu Ndɔlata bɛ ban tuma min u laban taara ngɔyin de la n'o ye penalty ye i k'a dɔn o dajara Amudalayi kaw la PDG ba min ye Shaku Maru aya Karanyara Ibrahima Karanyara dɔgɔkɛ Bama Karanyara denkɛ Jabate i k'a dɔn Petrobama Taji Bondo ale de bɛ nin jigi a kun ye kɛnɛ in bonya di Famaga Danbɛlɛ ma maître Famaga tuma min n'an dafara Ndɔlata kɛnɛ na Jabate Ndɔlata jɛkulu fila u y'u kɔ da ɲɔgɔn na i k'a dɔn filanin bɛ yen Ndɔlata bɛ ban tuma min a ka fara ɲɔgɔn na sa an bɛ taa garijɛgɛ ko la n'o ye tiro biti aw dajara Amudalayi kaw la Ndɔlata bannen Jabate i k'a dɔn Amudalayi u ni saraba wulila tura kelen min ye dalasi 100,000 sefa wari Jelibugukaw tiɲɛ don olu de batira
kɛra sa o fana ye tora kelen sɔrɔ ani 50,000 kalabankura Wajabate olu de kɛra sabanan ye min ye 20,000 sefa dir'olu min ye ayiwa Musa Daraba ka bɔ Misira ale kɔni kɛra i k'a dɔn ayiwa turuna ye meilleur buteur ye sabula ale ye 70 don Umaru Traoré ale ye jelibuka ye meilleur gardien bi caman ma don ale la fair play o dira misirakaw ma Wajabate k'a dɔn Cheikh Umaru karan ɲɛra Cheikh Umaru a y'a karan ɲɛra a nisɔndiyara a ko ale tɛ sɛgɛn ale yɛrɛ ye denmisɛn ye ale ye sifin ye denmisɛnw fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛta bɛɛ n'i ka fasojɔ don ntolata bɛ kɛ sababu ye ka mɔɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na ka i k'a dɔn dugudenw ni ko lafiya nin y'a siɲɛ 6nan ye siɲɛ 7nan Ala k'o jira an na o fana bi ja ka tɛmɛ nin kan Famaga Danbɛlɛkɛnɛ bonya tun bɛ min bolo a ko jɔn ko Ala ni Petro Bama i k'a dɔn Cheikh Umaru karan ɲɛna bɛ min kɛ ni cakɛda caman bɛ nin kɛ Wajabate an ka gɛlɛya caman bɛ yen o bɛ duba a kɛra commune min kɔnɔ Amadu Watara min ye maire ye commune 5nan ani dugutigi dɔnkilidalaba min b'an fɛ yan Ablaye Jabate n yɛrɛ kɔrɔkɛ Isaka Jakite Fédération Malienne de Football ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Cheikh Umaru karan ɲɛna a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a tujugu a ko wari tɛ Wajabate k'a dɔn cɛ o cɛ n'i bɛ jamana kɔnɔ n'i bɛ dɔ kɛ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ko dɔ kɛli ka kan jamana yiriwali jamana ɲɛta dolata bi jɔyɔrɔ min na bi Wajabate maa si den kelen tɛ k'a fɔ ko nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ sira nin kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tɔgɔ kɔnti bi tabila yan an b'a bila segin bi kɛ nin kunnafoni kan ni Ala sɔnna ma sini an bi ye kɛnɛ ka sɛbɛnkuraw bi bɔ k'olu lakali Hamɛdi Jakite ale tun bɛ ayiwa subahana machine ko kala la nɛgɛw kɔni kun bɛ i k'a dɔn Mamutu Surunin bolo kunnafoni laseli Wajabate Daba Tunkara wa salam Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn